bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye foli ni tantoli an b'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don Jani.ml FM na k'a fɔ ko aw dankan na dɔgɔkun ko o kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ an ka dɔgɔkun kibaraba minnu bɛ sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ka se ka o lase aw ma yaasa kunnafoli mun ni an y'a layidu ta aw ye aw ka se ka fa kunnafoli la diɲɛ don o don ka aw to aw sigiyɔrɔ la kibaruyaw an bɛna o da aw tulo kan an bɛ taa segukaw bara nin waati in na Kasim Tarawele an ka ɲɛmaa ale bɛ taama la segukaw bara k'a to segu kɔnɔna la a ye kibaruya minnu ɲini ka u fara ɲɔgɔn kan k'a di aw ma bawo an y'a fɔ a ye cogo min na kunnafoli tɛ kɛ aw negela ye ni aw b'aw sɔgɔ diɲɛ don o don Jani.ml la FM na ka se ka aw kunnasirilen bɔ bawo kunnafoli o de bɛ maa to i ka se ka bɔ jamana ko baw bɛɛ lajɛlen kalama an bɛ taa segukaw bara ni Falaye Keyita ale ka yamaruyaw ye jaɲumanw ani suya kɛlɛ bɛ ale mun bolo n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ yan nɔ. Filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ye kari ye tubabukalo ale tile 13 ye bi n'o ye avril kalo ye san 2025 an b'a yira aw la sa k'a fɔ ko ni Algérie ale bilama bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ jamana sugu min don Algérie ale yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a faamuya sa k'a fɔ ko a bɛ wulikajɔ min na bi Algérie bɛɛ y'a dɔn fana k'a fɔ ko a ye waleya min ta ka ɲɛsin Mali ma waleya min don a ti bɛn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ jamana min i n'a bɛ jɛkulu caman na i n'a ka sigi mɛnna i n'a ka balimaya mɛnna i n'a ka sinjiya mɛnna jamana min ye fɛn caman k'i ye ka tɛmɛ i ni jamana min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo depuis diɲɛ bisimila ye ko gɛlɛyara cogo o cogo hakililaw jigiw tun bɛ se ka kɛ ɲɛfɔliw tun bɛ se ka kɛ ɲɛbila kumaw tun bɛ se ka kɛ o ka fisa i ko jamana mago sa tancogo la bi fɛn caman bɛ ka fɔ Algérikaw yɛrɛ fɛ yen ɲɛ bɛɛ sigilen don k'olu fana lajɛ u yɛrɛ bɛ k'u ka wolomasiri tabaw olu jalaki u bɛ k'u ka ɲɛmaw jalaki fɛn caman bɛ yen a bɛna wolo mun na Algérikaw fɛ yen Ala dɔrɔn de b'o dɔn an bɛ dugawu kɛ sa sabula a ko futinɛ waati maa caman tun bɛ Algérie jamana kan olu yɛrɛ kun ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ko k'u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ ka jamana kɔnɔ bi hakilisigi bɛ ka na ko in bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔni a bɛ komi suruku bo n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ka taa fɛ su ani dugusajɛ Mali wasalen don bi Mali yɛrɛ bɛ se ka nisɔndiya bi wa malidenw kan ka waso sabula bi ɲɛmaw ye baara kɛ cogo min na a fɔra tan cogo de la min ye jalakili jalama ta ka ɲɛsin Algérie ma binganima ta ka ɲɛsin Algérie ma a ye nin kɛ an na an y'aw ɲininka tile 3 mun kɛra k'an sigi ka jaabi kɔnɔ an ma jaabi sɔrɔ an ye welewelemadaw kɛ sisan a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a nɔgɔnin fɛ
fɛn dɔ kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na maa caman ma o la kɔlɔsi Moritani jamana ni jamana wɛrɛ tɛ siran ɲɛnabɔ minisiri o ka bali ka cun anw fɛ yan ni bataki ye bɛɛ lajɛlen kan ka o ɲini k'o ɲɛdɔn Moritani dun de bɛ bi Alizeri ale tɛgɛ kɔnɔna na fɛn mun ka d'a ye a bɛ se ka kɛ Moritani de la bɛɛ lajɛlen bɛ ka Alizeri jalaki nin ko in na sabula a ye waleya min kɛ a ma bɛn kuma caman bɛ ka fɔ nin den fila in kɔnɔna na fɛn caman bɛ ka fɔ nka ko in kɛli ni bi cɛ Mali jamana de kɔni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko bi kɛra a kan bɛɛ y'a dɔn ko baga kɛra a ma maa hakilima bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra an ka jamana kɔnɔ o de la sa Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan Maliyɛn bɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen bɔra k'i ka nisɔngoya jira kununko n'o ye nin kalo in tile 12 ye Bamakɔ kɔnɔna na yan CICB faraɲɔgɔnkan jɛkulu camanba den bɔra Mali fan 14 fana fɛ Kayikaw fɛ an ye o ye min ye an ka marabolo ka dɔgɔ kununko minnu ma bɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra i ko CICB ta ɲɔgɔn ka bɔ k'a jira k'a fɔ waleya min filɛ nin a ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma dondoli baara kɛ k'a daminɛ Menakala Gao Kayi nin bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka waleya min taara Alizeri fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a kɔn maa yera kɛnɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka nisɔngoya jira wa u y'a jira fana k'a fɔ ko Mali drone a bɛ sara wulikajɔ minnu kɛra fana ale bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛna kabini ko in dugusajɛ Alizeri ambassade ale yɛrɛ dalala la yan bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko jɛnɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw olu wulila k'u jɔ bi Mali taara ni ko in ye diɲɛ seleke naani bangun kan Alizeri fana a fana ye bataki ci ye nka maa caman y'a jira k'a fɔ ko in a na dan min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ma maa caman sigilen don ka min kɔnɔ a balawma yɔrɔ a mugucima yɔrɔ a n'a asitanema yɔrɔ Ala k'a n'a cɛ janya o tɛna ye nin ko in na sabula bi Alizeri yɛrɛ y'a yɛrɛ bila jalaki minɛn kɔnɔ Alizeri yɛrɛ y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ cɔ a ye waleya min kɛ a kɔ bɔra fiɲɛ na ko kɛra ka fɛn caman kalama kununko min ye CICB kɔnɔna na jɛkulu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u ye kuma ta kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli kɛ baara min filɛ nin n'o kɛra Alizeri fɛ a ma bɛn bi a ma bɛn sini n'Ala sɔnna a ma sini an na segin ka na nin kɛnɛ in kan CICB ale kunkun n'a ɲɛ ye waleya minnu kɛra yen maa minnu ye kumaw ta ye a bɛɛ lajɛlen na se ka ɲɛfɔ aw ɲɛna Keba Jalo ale tun bɛ o ko kɛnɛ kan n'an bɔra yan an bɛ taa Kayikaw fɛ olu ka kɔntanse maaw olu kɔni ye jaabi dɔ di jaabi bɛ tali kɛ minna sa o ye k'a fɔ Faleyakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko maa de sugandira n'o ye Alhaji Keyita ye k'ale ka tɛmɛ ni kow ye yanni délégation spéciale ka bila Faleya mairie la nka maa dɔw bɛ yen olu ko k'u ma jɛ n'o ye n'u y'a wele sa ko affaire Male ani Boubacar Kamara olu kɔni n'u ka sunadumaga n'o ye maître Kamara ye olu kɔni tun ye Ngamu wele ka taa bɔgɔ jeninen kan sa k'a jira k'a fɔ ko min ye Alhaji Keyita ye o sugandili min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ k'o tɛ bɛn olu ma min ye Kayi kɔntanse ka bataki an ye kibaruya min sɔrɔ o y'a jira sa k'a fɔ ko laɲini kɔni kun kɛra kabini avril kalo tile 3 k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Male Boubacar ye ale ni u bɛɛ fila lajɛlen ye Kamara ye u y'a jira sa k'a fɔ ko kelen si bɛ san 60 ani kelen na tɔ kelen bɛ san 58 na u yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen kun ye Faleya komini maaw ye u bɛɛ lajɛlen fana ka so bɛ Faleya u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye préfetlakaw fɛ yen Keɲeba u y'u ta ka se bɔgɔ jeninen ma ye Kayi sa u ka laɲini tun ye min ye Alhaji Keyita min sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ k'a ka tɛmɛ ni baaraw ye n'a bɛ fɔ ma sa ko ka affaire courantew gérer Faleya komini na ko k'o wuli ka bɔ yen a kun ɲinina fana k'a fɔ ko ka waleya dulon tribunalakaw fɛ nka kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw ni jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔlen a yirala k'a fɔ ko min ye Kamaralakaw ka laɲini ye k'a tɛ se ka tɛmɛ bi a tɛ se ka tɛmɛ sini kɔntanse min bɛ Kayikaw fɛ yen ale ye nɔgɔ bɔ kuma na pewu k'a ko sɛgɛsɛgɛ cogo min na ka se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ sa ka tila ka jaabi ka bataki n'a lɛtiri ci yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na premier ministre fɛ yen baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale Faleya kelen kɔnɔna na hali bi an b'a yira la sa k'a fɔ ko min ye jibo n'o ye forage ye a 17 baɲumankɛ dɔ y'o di ko k'o don Faleya duguw kɔnɔna na min ye dugu 5 ye olu ta baaraw daminɛna a tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na min ye jibondo kun fɔlɔ ye o taara dugu min na sa o ye Busura ye Busura ale ni Asiyakaw olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a ja la cogo min u y'a jira k'a fɔ ko min ye jiko dɛsɛba tun bɛ olu la nka bi ni min sɔrɔlen filɛ nin o ye tare ye maa min ye musaka in di ko ka forage ninnu jɔ ale kɔni ko kana fɔ nka wale ɲuman in kɔni dugudenw ko tɛ se k'a dogo fiyewu u y'u ka nisɔndiya o jira n'an bɔra yen 8 mars ale hukumu kɔnɔna na ɲamana musow olu ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Sadio Fofana ni ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la sa ale kɔni ye weelewelemada bila ɲamana musow bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se k'u kɔkɔrɔma don sa
AES ale coordination min bɛ n'o ye musow tɔgɔla ta ye o ɲɛmaaba Binta Jalo tun bɛ kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ o la an ka jɛ ka o lamɛn. Présidente de la coordination des femmes leaders de l'AES n'o ye Madame Binta Jalo ye ale ko muso bɛ ko kɔlɔw b'o la 8 mars ɲɛnamali hukumu kɔnɔ n'o ye journée internationale des femmes ye ɲamana musow bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛ belebeleba kɛ bi sibiri don avril kalo tile 12 san 2025 u yɛrɛ fɛ yen ni kɛnɛ in ɲɛnɛmayara kosɛbɛ wa maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan. Ne nana bi nana ɲamana ka na n balimamuso soutenir n'o ye Madame Traoré Sadio Fofana ye ka na soutenir parce que 8 mars ye fɛn min o y'an muso ka don an bɛ message ni fɛnw di ɲɔgɔn ma vraiment n nana n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn. Madame Binta Jalo ko k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin a balimamuso ma n'o ye Madame Traoré Sadio Fofana ye n'ale ye ɲamana regroupement des femmes présidente ye k'a b'a fo ka waliɲuman dɔn a y'a wele nin kɛnɛ sanima in kan cogo min na. Dɔwɛrɛ kɔni tɛ ne bolo k'a fɔ Binta Jalo ye la présidente des femmes leaders de l'AES ani ce ani baraji a ka nali diyara n ye donc i mana fɔ Mali sisan an bɛ cadre min kɔnɔna na f'i ka AES fɔ parce que an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan kɛ fɛn kelen sisan donc Mali Burkina Niger an bɛɛ de ye kelen donc n'olu ka maa ɲɛmaa nana ne fɛ yen o diyara n ye. Jɛkulu ye ɲamana musow faralen ɲɔgɔn kan k'a daminɛ ɲamana Kadɔbugu ni Cɛkɛna Jalakɔrɔbugu an bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye nin y'o jɛkulu de ka ɲɛnajɛw ye bi donc an ka baara bɛnnen don musow ka bololabaaraw ma an bɛ ba musow dege baara caman na komi finikala galadon kundilan jabida ani safunɛ dilan an bɛ musow dege olu la an b'a daminɛ à peu près mɔgɔ 800 na ka taa awɔ parce que don o don dɔ bɛ fara jama kan donc i tɛ se ka jama précise dɔn awɔ kan bɛ ne bolo ka di musow ma musow an ka wuli an ka bɔ kɛrɛfɛden na an ka bɔ sokɔnɔ sigi la an ka dɔ k'an yɛrɛ ye an gulonnen ka bɔ cɛw la an ka dɔ k'an yɛrɛ ye an ka dɔn ka fɔ musoya tɛ mɔnɛ ye. N'an bɔra Bamakɔ an bɛ segin ka na Segu kununko kɔrɛ baro ale kɛnɛ kan mara taabolo mara kamabɔli mara ɲɛfɔli mara yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min o kumasen tun bɛ maa min bolo o ye Usumani Si ye ale y'an ka ministre ye min ye mara kamabɔli baara kɛ baabu bɛɛ lajɛlen bannen an n'a masalala a ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ ka o lamɛn. N b'i bonya parce que i bɛ n bonya mais n'i tɛ n bonya fana il n'y a aucune raison et que pour que an ka fara ɲɔgɔn kan il faut que bɛɛ ka bɛɛ bonya mais n'i ma mɔgɔ bonya bon fara ɲɔgɔn kan tɛ gɛlɛya o tɛ ɲɛ o donc n'an y'o idée simple ninnu fara ɲɔgɔn kan k'u faamu an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka jamana bɔ nin gɛlɛya an bɛ gɛlɛya min parce que gɛlɛya in a mɛnna sen na sa kabini Mali ye indépendance ta an bɛ bɔ gɛlɛya dɔ la an bɛ taa gɛlɛya dɔ la an bɛ bɔ dɔ la nin bɛɛ ye min ye c'est que an yɛrɛ de kan an ka jamana baara ni minɛn mun ye d'abord an taama t'a faamu et puis a minɛn ninnu anw yɛrɛ ma minɛnw dilan an ye mɔgɔ wɛrɛ taw de ta k'a dilan n'a ye a ti ɲɛ il faut que an yɛrɛ ka hakili ka bɔ an yɛrɛ bɛ minɛn minnu faamu an ka population majorité bɛ minɛn fɛn minnu faamu an ka taa o fɛ comme ça peut-être que chance b'an bolo comme tɔw y'u ka jamana dilan cogo min na an fana b'an ta mais on dirait fondation de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que c'est refondation ko kuma daminɛ na parce que ne san 20 de ne bɛ refondation ko kuma la n y'a daminɛ depuis que an ye décentralisation daminɛ parce que i tɛ se ka décentralisation kɛ n'i ma refondation parce que décentralisation ye min ye ka mɔgɔw ka mara sigi u yɛrɛ ma refondation fana y'o de ye comme ça mɔgɔw bɛ jamana in dilan u ka faamuyali sira kan jamana tɛ dilan yɔrɔ kelen jamana il faut que i ka nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Kayi ka taa fo Melaka ka bɔ Kajolo ka taa fo Tawudeni bɛɛ ka tabiya bɛɛ kɛcogo bɛɛ balocogo bɛɛ ka faamuyali o bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka kɛ jamana kura kelen mais n'i ko i bɛ jamana dilan mɔgɔ kelen ka taa sira kan a man kan ti ban o. Degun b'a la dɛ. Degun dɔrɔn tɛ kɛlɛ fana b'a la kɛlɛ b'a la ou bien hali ni mɔgɔw ma kɛ mɔgɔw b'a fɔ an sɔnna mais u bɛ taa bɔ sira wɛrɛ fɛ bon an b'o caman de la bi mɔgɔw b'a fɔ an sɔnna mais dans le quotidien bɛɛ bɛ taa bɔ sira wɛrɛ fɛ. Dugumisɛnninw olu bɛ sigibaga bɛ ka taa dugubaw kɔnɔna na o tɛna kɛ gɛlɛya. mais o ye gɛlɛyaba de ye parce que n'u bɔra dugu fitininw na u bɛ dugu fitininw labila de mais il faut k'an k'o fana faamu sababu de b'o la i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ i ka dugu bila ka taa duguba kɔnɔ c'est que i sigilen bɛ yɔrɔ min na i tɛ nafa sɔrɔ a la n'u bɛ nafa sɔrɔ o sigiyɔrɔ la u tɛ taa yɔrɔ u to yen hali n'u bɛ taa u bɛ taa ka na
ou bien u ti mɛn ou bien bon u bɛ taa ko wɛrɛw dilan u tɛ taa wari ɲini na or caman bɛɛ ye wari a bɛɛ ye wari ɲini de ye n'i ma bɔ dugu misɛnnin na ka taa duguba la i tɛ balo i tɛ wari sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ u bɛ wari min sɔrɔ duguba kɔnɔ dɛ t-shirt feerew ni carte téléphonique feere o de b'u ka dugu misɛnninw labalo bon o fana tɛ ɲɛ o voilà. maa kun tɛ kuma jumɛn b'i fɛ ka kɛ ni baro sigi ɲɔgɔnna ye. bon moi je crois que bɛɛ n'i seko anw y'an da don jamana baara la an seko ye min ye an y'a kɛ a kuma dɔw ɲɛna dɔw ma ɲɛ bon an bɛ sisan an tɛ ɲɛfɛ bilen an caman y'a dɛrɛ an y'an sen bɔ a la mais ni baro fasɔn u b'a to an ni mɔgɔ bɛ se ka hakili falen kɛ bon an ye gɛlɛya sɔrɔ min na an b'o fɔ mɔgɔw ye pour que simplement. Ousmane Sy tɛmɛnen kɔfɛ sa surɔ ɲɛnajɛ belebeleba kɛra kɔrɛ yɛrɛ kɔnɔna na min ye concert ye dɔnkilidalaw kɔnɔna na rappeur ka taa fara Yang BG kan ale ni Mama Boro min ye Babsi ye ninnu bɛɛ lajɛlen bila fila ni de bɛ la ka Segukaw ɲɛnajɛ fo ka taa se su araba kondo ma sɔgɔmada in na an bɛ se ka fɔ fana sa ko nisɔndiyaba kɔni tun bɛ Dafelakaw ka denbaya la min ye Mamudu Dafo ye ale denkɛ dɔ n'o ye Mamudu Ture ye a balimamuso den don n'u b'a wele ko Afo ale ka kɔɲɔ kɛra bi a furumuso o ye Kanku Sare ye an bɛ dugawu kɛ sa ko furu k'Ala k'a ni si bɛn min ye Segu kɔni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen nana sa ka ye nin ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan bana yan'an ka kuma kun cɛ sa an b'a fɔ ɲɛna sa ko ka kibaruya kelen min b'an bolo bi o ye Gabɔn ye Gabɔnkaw fɛ yen général kɛra président ye Brice Clotaire Oligui Nguema a y'a kɛ tabo kelen ye Gabɔnkaw fɛ yen san 7 a kan ka o de kɛ fanga la kɛmɛ sara la ale kelen ye 90 buruburu 35 sɔrɔ u y'a yira sa ko kalata jaabi belebeleba minnu bɔra ko b'a yira sa k'a fɔ ko ale sera bi karedonya in na min ye kalatalaw ye sa kɛmɛ sara la maa 70 k'o taara kalata yɔrɔ in ale kɛnɛ kan ni kɔni ye ko ye bi sa komi ni nin ma bali maa la sabula n'i ye u ka yɛrɛ ko fɔ ko bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ min ye Brice ye n'ale yɛrɛ de fanga daraki kɛ ka Ali Bongo bɔ ka fanga ta ale yɛrɛ kɔni kelen tun bɛ ka ye n'a y'a sɔrɔ cɛbɔ kɔni tun ye 8 ye nka n'Ala sɔnna a ma sini an na don ko womisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa k'a fɛsɛfɛsɛ ka tila k'a ɲɛfɔ aw ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ an b'a to Bamakɔkaw bolo Falaye Keyita Famara ale ni min ye Keba Jalo ye olu k'u wasa don baabu tɔ la Bamakɔkaw fɛ yen. Kasim Traoré an b'i fo nin waati in na fo Segukaw barada ka gun kan kibaruyaw a walawala ko ɲuman na an hakilila maliyɛnw u ye faamali caman sɔrɔ a la kibaruyaw bɛ to sen na donc an ka baabu o bɛna boli nin waati in na an ka jamana ani Alizeri bɛ ɲɔgɔn na ko min na baw ani Alizeri bɛ ko min na ko Alizeri ko min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ jamana ɲɛmaaw u ye kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko Alizeri binna an kan an ka jamana ɲɛmaaw u ye dalilu minnu bɔ ani u ye damakasi sɛbɛn min don diɲɛmaa kɔrɔ malidenw bɔra k'u ka nisɔngoya yirali fɔlɔ o kɛra Alizeri lasigidenso o dalala la o kɔfɛ malidenw bɔra Sebiridonya in na ka taa CICB kɔnɔna ka fa TEP CICB kɔnɔna ni a kɔkɔnɔna na dalala jama min bɔra an yɛrɛ tun bɛ yen nɔ an y'a sɛbɛntiya jama min bɔra bɛɛ y'a ye k'a fɔ maliyɛnw u bɛ jamana ɲɛmaaw k'u kɔkɔrɔma don nin wale in na bawo wale mun don jamana ɲɛmaaw ye hakilina minnu fɔ u ye dalilu minnu fɔ dalilu jɛlenw don o kɔnɔna de la Mali musow ko k'olu tɛ to kɔ nin ko in na bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i ye diɲɛ fɛn fɛn ta i b'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ jubaju diɲɛ nin bɔra an balakaw la Mali musow u bɛ na wulikajɔba boloda ka kɛ ni tarata don ye avril kalo tile 15 musow tɔgɔla soba mun bɛ yen nɔ ni o bɛ musow ka gafeko documentation o soba mun bɛ Bamakɔ kɔnɔ la ni o ye CNDF ye ko wale bilalen don Mali musow bɛɛ lajɛlen ma muso ma bɔ muso la jɛkulu ma bɔ jɛkulu la siya ma bɔ siya la hali minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ minnu bɛ dugu wɛrɛw kɔnɔ minnu bɛ se ka mobili ta ka na tarata don sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka na ka se ka taa u nin don ni meeting belebeleba in na Mali musow jɔyɔrɔ ye mun ye Mali musow ka hakilina ye jumɛn ye Alizeri ka nin wale in na wale min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma yaasa ka se ka o baabu kɛ ani an balaka fila bɛ ɲɔgɔn bolo ni o dɔ bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ maa mun don a kɛra maaba ye a kɛra muso den ani denbaya minisiri muso ye a kɛra wasaden ye ni o ye madame Mayiga Sina Demba n'o fɔra an b'a dɔn mɔgɔ caman b'a dɔn an kan bɛ maa min ma ani ale bɛ ɲɔgɔn bolokɔrɔ ani fo ka taa se an ba wɛrɛ ma ni o ye madame Makalu Bintu Kone an bɛna an da don nin meeting belebeleba in na welekan mun bolo ka ɲɛsin Mali musow ma ka kɛ ni tarata nata in ye CNDF kɔnɔna la
Wolofabugu gidromba sanfɛ rond-point Maliba ɲɛsilen no a ma juste wele bila no Mali muso bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kuma di an ka ministre ma ale ka se ka folikan min b'i bolo ani welekan ye jumɛn ye ka ɲɛsin malidenw ma ka kɛ ni tarata don ye Demba i ni ɲankuma ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma yan'an k'an da don babu la an kun bɛ fɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an jɛɲɔgɔn dɔ ma an baarakɛɲɔgɔn dɔ ni ala ka wele kun ma se a ma walahi n dalen b'a la bɛ kɛ nin ko in ɲɛma mais ala ka wele sera a ma n'o ye madame Jikine Atuma Gaku n'o ye wasabulon deuxième vice-présidente ye ala y'a ka kalifa minɛ a la donc ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ka duwawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na n'o bɔra yen nɔ an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛw ma aw minnu kɛra sababu ye ka ni kɛnɛ in sigi an ye yaasa kuma min bɛ an fɛ k'a fɔ an badenmusow ye n'o ye Mali musow ye an ka se ka o kuma lase i yɛrɛ donna kuma kun na deja i ye dɔɔnin fɔ a la bari i ye welekan bɔ ka ɲɛsin tarata don ma avril kalo tile 15 effectivement o don de Mali musow ko k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka na ŋaniyɛ jira kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin an ka finitigiw ma ka da kan ko min kɛra an ka jamana na Algérie fɛ k'a jira diɲɛma na k'a fɔ an musow fana an tɔɔrɔla fo ka taa fɔ an tɔɔrɔla fo ka tɛmɛ ala hakɛ kan o kuma na n'o kɛra se wɛrɛ t'an ye mais ka bɔ k'an ŋaniyɛ jira k'an diinɛ jira k'a jira k'a fɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ an b'an ka jamana finitigiw kɔ o wajibi ye anw wajibelen bɛ anw kan donc an nana ka na o de kuma la aw fɛ yen nɔ bi i y'a fɔ cogo min na ni n balimamuso madame Makalu Bintu Kɔnɛ ne bɛ jɔ yan fɔlɔ a fana ka se ka dɔ fara nin kan d'accord an bɛ kuma di madame Makalu ma folikan kun fɔlɔ min b'i bolo waati na ka lase Jani filabaga bɛɛ lajɛlen ma yan'an ka don babu kɔnɔna la i ni ɲankuma i yɛrɛ ni ce n b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim e y'a fɔ cogoya ma a tɛ tɛmɛ a kan an balimamuso fana nana min da a kan a tɛ tɛmɛ o kan ko min kɛra diɲɛ seleke 4 bɛɛ y'a ye binkani an bɛ se k'a fɔ tan min kɛra an kan an nana ci la an balimamuso tɔw tɔgɔ la ka na balimamuso tɔw wele dɔw b'a dɔn min kɛra bɛɛ tɛ se k'a dɔn fana min kɛra adamadenya yɛrɛ bolo biti an nan'o de la ka wele ma da an balimaw ye k'an ye ani diɲɛ ye ani faamaw diɲɛ k'a dɔn ko dɔ kɛra a y'an tɔɔrɔ n'an ka faamaw bi yɔrɔ an b'u kɛrɛfɛ ko dɔ ba kɛra n'i y'a ye diɲɛ ka di b'a la gosili kɛra jamana de la ni jamana bɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya makara ni min ye ni dɔ y'a dusu ta a ma yilan a ma siran ka n'a don fo jamana kɔnɔ k'o keru a ye jamana kɔnɔ denw bɛɛ de keru n'a y'u keru a da bɛ digi jɔnni na an musow fɔlɔ o de la an y'an wasa don ala n'a ka sebaya la k'a ɲini an balimaw fɛ n'ala ye tarata don yira n na minnu ɲɛ b'an na minnu tulo b'an na u ka weleli kɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n balimamuso y'a fɔ cogoya min hali n'u bɛ mobili de ta ka na Bamakɔ n'a dafɛ dugu fan bɛɛ l'heure kelen i bɛ bɔ Segu yɛrɛ ka na l'heure 2 Bamakɔ Pulikɔrɔ i bɛ bɔ 30 minutes i bɛ na Kolokani a mana k'a yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ sen bɛ se ka se sendi fila i y'a fɔ cogoya min an ka ɲɔgɔn kunbɛn ka taa nin dusumakasa k'a yira diɲɛ na ayiwa donc an bɛ maaw hakili lajigin k'a fɔ ko nin waati in na an sɔgɔlen don Segukaw bara arajo 2 nin waati in na olu tulo bɛ an na o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ Segu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na kibaruya minnu bɛ yen u ka se k'a dɔn madame le ministre an bɛ se k'a dɔn tarata n'i ye tarata fɔ Mali kɔnɔ tarata ye koba yɛrɛ tarata ye an ka donba dɔ ye munna a ye tarata choisi ka a ka wulikajɔ in meeting in ka k'a kɔnɔna la ayiwa anw ye tarata in choisi an ma choisi k'a fɔ kɔrɔ wɛrɛ b'a kan mais an y'a choisi de teliya la yaasa an kana bɔ nin tile fila in kɔnɔ k'a sɔrɔ Mali musow fana m'u ŋaniya jira aw yɛrɛ y'a ye n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye jabarani lajɛ surɔ k'a daminɛ Bamakɔ la ka taa se Mali région 19 ma
région matu kɔ min ma wuli ka jɔ a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a makɔrɔba a lajurutɔ bɛɛ lajɛlen an ye bɛɛ jabaranin kan région bɛɛ ani région bɛɛ ani kɔkanna bɛɛ an y'o jaw fana ye o kumana anw minnu bɛ faaba kɔnɔ yan nɔ an ko kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna bari hali faaba kɔnɔna na bɔliw kɛra an ko kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna anw ye musow de ye minnu bɛ ka jamana dɛmɛ bi minnu bɛ ka jamana kɛlɛ su ani tile minnu bɛ si dibi la minnu bɛ si minɔgɔ la ka tile minɔgɔ la ka tile kɔngɔ na ka si kɔngɔ na alhamdulilayi rabbil alamina anw de y'u da an kɔnɔ anw de tila k'u da an kɔ la ka tila k'u da an sen kan k'u ka buna adamadenya timɛ fo ka taa se bi ma dusu min b'u kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ anw ka dusu donnen de don donc ni ko kɛra jamana kɔnɔ ka jamanaya ɲɛmɔgɔya t'olu bolo n'a digir'u la n'a digira jamanadenw bɛɛ lajɛlen na anw musow fana ko kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an ye muso de f'an ka bɔ k'an ka musoya yɔrɔ k'o jira jamana kɔnɔdenw na k'o jira jamana kɔnɔdenw na ka d'a kan min kɛra mali la a ye diɲɛma bɛɛ tɔɔrɔ a ye cɛ tɔɔrɔ a ye muso tɔɔrɔ mɛ anw muso kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a ye anw de tɔɔrɔ parce que a kɛra minnu na olu bɔra anw de la donc an ye tarata don kɛ teliya de kama an kun tɛ fɛ dɔgɔkun in ka tɛmɛ ka sɔrɔ an fana man ka ŋaniyajira kɛ n'o tɛ tarata i y'a fɔ cogo min na dɔn kelen de don mali kɔnɔ mɛ anw ta in kɛnɛ an y'a kɛ ka da nin yɔrɔ in de kan an kun tɛ fɛ fiyewu dɔgɔkun in ka s'a camancɛ la k'a sɔrɔ min ba an dusukun na an ma bɔ ka yɛrɛ diɲɛma la parce que an tɔɔrɔlen don kabini ko kɛra fo bi wala kabini nin ko kɛra fo bi an bɛɛ de tɔɔrɔlen don mɛ n'i ko k'i ka ko labɛn wajibi don f'i k'a sara bɛɛ la o sarankana kɔnɔna na o de y'an lase nin ma n'o tɛ an yɛrɛ kun bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ tarata in yɛrɛ tɛ. D'accord. An bɛ taa madame Kone fan fɛ donc an ye k'a fɔ ko in kɛra an ka jamana ɲɛmaaw ye ko dɔw ta hakilina dɔw ta ni o ye ka damakasi sɛbɛn don diɲɛsigi naani tɔnbaw kɔnɔna la yalima o damakasi sɛbɛn min donna ani jamana ɲɛmaaw ye sira mun ta mali musow tɔgɔ la aw hakilina ye jumɛn o siraw kan. Bon an miirila hakilima ɲuman belebele don nka n bɛ segin kɔ dɔɔni tarata kuma min fɔra ala y'a da n b'a ɲini ka bɛn n'o ye nka laɲini ɲuman don ni ala bɛ ko ko la ale de b'a dɛmɛ ale de b'i bila sira ɲuman kan tarata an y'a mɛn maabaw an y'a mɛn u da fanga don don kelen don nka fanga don don kelen don nka yɛlɛnkan c'est sanayɛlɛ don ni ala y'an ka sahaba minɛ an ka taa bɛn o don ka taa ɲɔgɔn kunbɛn joni wolomusow ka taa kulekan bɔ tarata an bɛ miiri o ye koba ye o kasikan bɛ yɛlɛ teliyara an b'a ɲini ala fɛ jaabi ka sɔrɔ a la teliyara o kɔrɔ ye mun ye dankari min kɛra ɲɔgɔn kana kɛ na musow y'an sen da min kan n'an ka kodon n'an ka fɛɛrɛ an ko min kana kɛ ka kasi ka kule an ni ala cɛ a ka ca ala fɛ a bɛ bɛn sahaba ma donc tare ala ka talata don yira n na laɲini minnu taara fana k'a fɔ ko ka taa lase diɲɛ wɛrɛ ka bɔ a kalama ko dɔ de kɛra o diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ninnu kun bɛ anw de kɔ la mali ma mun de kɛ an sigiɲɔgɔn ye k'an ka kɛlɛkɛcɛw bila ka t'u dɛmɛ burujalan sogojalan sogokɛnɛ nafolo fo ka tɛnbiri dilan ka dɔrɔmɛ 5 d'a kan dɔrɔmɛ 1 d'a kan ka kɛ ko ka fara ɲɔgɔn ka diɲɛ seleke 4 bɛɛ ka se ka jamana min dɛmɛ an furula ɲɔgɔn na ka wolo ɲɔgɔn na n'o de bɛ na bi minnu bɛ k'an faga san joli bɔ min kɛra diɲɛ bɛɛ y'a ye filɛmuso minnu bɛ yen bɛɛ b'a da dɔn an tɛ don de kɔnti la ekɔli minnu datugura minnu kantigɛra do kɛra n'a fɔra an n'olu bɛ ɲɔgɔn na an ɲɛ bɛna da u kan yɔrɔ min aw ka kɛ sababu ye ka kanga an ni ɲɔgɔn cɛ ko b'a kɛra n'an ka jamana taara n'o ye diɲɛ seleke 4 yɔrɔ b'a in na an k'o tare ni dɔ yɛrɛ bɛ ala k'a miiri jugu kɔnɔ o k'a kɛ an b'u kɔ n'u y'u kɔ yɛlɛma an b'u kɔ inshallah. Ayiwa an bɛna madame Mayiga fan fɛ yalima don nataw la aw ka hakilina la mali musow tɔgɔ la jamana ɲɛmaaw damakasi sɛbɛnw kɔfɛ ni o ye plaintes ye u kan ka sira wɛrɛ jumɛnw ta yaasa nin n'a ɲɔgɔngo walew ka se ka dabila ka ɲɛsin an ka jamana ma. O ɲininkali diyara n ye je crois que n balimamuso bɔra ka fɛn o fɛn min fɔ n b'o bɛɛ valider parce que a ye tiɲɛ de fɔ nin sɛbɛn ninnu donnen kɔfɛ
ani sigi tɛ bɛn o. An bɛ tagama sɛbɛn ninnu nɔfɛ de. Bari n hakili b'a la ni ma fili ni ma ɲinɛ. A delila ka kɛ Mali la tuguni. Mali ye sɛbɛnw don a kan ka don diɲɛ jamana tɔnba yɔrɔ min na yaasa jamana min ye a kan na a ka se ka wuli ka na sigi kɛnɛ kan. Ala ni diɲɛ janfa jugu ani diɲɛ bɛnbɛnbɛn o jamana in ma wele tuguni ka sigi bɔgɔ jeninen kan. Mais ni Seyinata ye an t'o to yen dɛ. Seyinata in tɛ to yen dɛ. An bɛ taama nɔfɛ de. An bɛ taama nɔfɛ su, an bɛ taama nɔfɛ tile. Fɛn o fɛn min kan ka kɛ sɛbɛnko ta fanfɛla la o de bɛ kɛ yaasa nin kɛnin nin min kɛlen filɛ nin ye a kana se fila jamana kɔnɔ tuguni. Fo jaabiw ka d'an ma. Fo jaabiw ka d'an ma. Kiri ka tigɛ jaabi ka d'an ma. Jo ka di jotigi ma, jalaki ka di jalakitigi ma. Jo dun t'an ni mɔgɔ fila cɛ o. Baga kɛra an ma o. Bintu donna kuma bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ. Mɔgɔ minnu kɛlen bɛ k'an ka jamana bali ka k'a yɛrɛ ye, k'an ka jamana bali a ka ɲɛtaa la, k'an ka jamana bali k'a ka sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen kɛ a sago la. San 10 ni kɔ bi a y'a fɔ ekɔlisow datugura, firijatɔw ka ca, falatɔw ka ca, mɔgɔ minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la diyagoya a ka ca, minnu taara jamana kɔ kan a ka ca, minnu yɛrɛ bɛ dugukolo jukɔrɔ a ka ca, finitigi ni minnu yɛrɛ tɛ finitigi ye, alhamdulilayi. Mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka anw bali o la san 10 ni kɔ n'a fɔra k'olu ye ko tɛgɛ bɛna da o kan. Jamana min an hinɛn'a la kunun k'a dɛmɛ k'a tɔpɔtɔ Bintu ye min fɔ n tɛna se k'o bɛɛ k'a kɛra bɛɛ ɲɛna. O ma kɛ anw dɛmɛbaga ye ka ninnu ɲini k'u di anw ma. O bɛ kɛ baratu ye ka don anw n'olu cɛ ko se ka na k'olu ma. Donc u ye sigiɲɔgɔn juguya kɛ, u ye baden juguya kɛ, u ye jɛɲɔgɔn juguya kɛ. O kuma an fana t'u to yen nɔ. Jamana kɛlen bɛ ka labɛn minnu kɛ nin ko kama, an bɛ jamana kɔ bi, an b'a kɔ sini, wa an b'a kɔ fo k'a sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na yaasa a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ. Bari ni nin diyara a bɛ sɔn ka jigin dɔ wɛrɛ kɔnɔ k'i bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Mali la. Mali dun t'o jamana ye. Anw t'o jamana ye o. Anw bɔra babɛnbaw la, ka bɔ Sunjataw la, ka bɔ Cɛbaw la, ka bɔ Firinunw la, ka bɔ Asikiya Muhamɛdi la a n'a ɲɔgɔnna caman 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 caman. Anw bɛ se ka sabali de ka muɲu n'o tɛ dusutanya tɛ dɛ. Ayiwa Madame Makalu ka welekan ye jumɛn ye ka ɲɛsin Mali musow bɛɛ lajɛlen ma halisa yan'an ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ la ka se ka bɔ ka na nin meeting na i ka welekan appel ye jumɛn ka ɲɛsin Mali musow bɛɛ ma halisa. N'Ala ye tarata don jira na n'an bɔra ayiwa min kɛra diɲɛ bɛɛ y'a ye dɛ min kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔ kunu boli minnu kɛra o kɔrɔ dali ta ɲɛ bilen an ma da yɛrɛ dɔ de bɛ fara o kan cɛsiri kan muso jamana b'an de bolo an de bɛ se ka kuma an denw fɛ an cɛw fɛ ka dusu d'u kɔnɔ k'u dusu lamin aw kana segin kɔ an bɛ yɔrɔ min segin ko tɛ ye dɛ a tɛ yen denw filɛ baw filɛ u kɔ an cɛsirilen an ka kuma ɲɔgɔn fɛ suguda la an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ji ta kɔlɔnda la yɔrɔ min musow a ye wuli n'aw ɲɛ bɛ fɛn min na min tɛ bɛn an k'o fɔ jamana tɛ se ka kɛlɛ kɛ ka taa o ko tɔw bɛ sunɔgɔ la an bɛɛ kelen kelen de kan ka kɛ o kɛlɛkɛcɛ ye an k'a dan den minnu bɛ yen an de y'u leur ombre an de b'u kɔ min fɔra n'an y'o mɛn dɔrɔn ko mana na muso de sɔmi ka jan ni mɔgɔ donna dugu kɔnɔ muso fɔlɔ de bɛ bɔ a kala n'i tɛ yiri fɛn na i tɛ lɔgɔ taa sira la n'i tɛ ji taa sira la i kɔni bɛ fɛn dɔ ye sigiɲɔgɔnya la e b'a ye n'i taara buru san i b'a ye n'i taara sogo sanyɔrɔ la i b'a ye i b'a dɔn kunkolo kura donna cɛ donc an bɛ min na dɔw ka fara a kan muso bɛɛ ka wuli k'i jɔ an bɛɛ de ka kɛ cɛbalen an ye cɛbalen baw ye mais an yɛrɛ fana ye cɛbalen sunɔgɔ tɛ yen c'est une lutte à longue haleine nin de daminɛna sa aw yɛrɛ ɲuman na fo nɛrɛbɔ fo finibɔ fo nɛrɛbɔ fo finibɔ fo nɛrɛbɔ ayiwa bɛn ni kelenya don musow ni ɲɔgɔn cɛ ka faamuyali dan ni ɲɔgɔn cɛ an ka jija an ka tugu ɲɔgɔn kɔ n'an y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko mɔgɔ bɛ bɔ ka taa nin ko n'a ɲɔgɔn na ka se ka jamana kumabɔ an de ka kɛ fɔlɔ ye an ka kɛ misali ye an kana to kɔ parce que an ma k'a ye an mamusow ma ko ye an baw ma ko ye u ye min k'aw fɔ o nɔfɛ diɲɛ bɛɛ y'a ye u y'u ka sanu bɔ k'u feere k'u ka kɔɔri parata k'a feere ka tugu kɔ k'u ka tigaw feere n'a ko fɔraw k'u dilan k'u feere Ala ye fɛn bɛɛ ka ɲɛ an k'an kalan n'an ye dɔɔnin dɔn
information an b'a mɛn mais sokɔnɔ information an de ɲɛ b'a la sigida information an de b'a la an ɲɛ b'a la cogoya min an k'a ɲɛfɔ a ka s'a se yɔrɔ an ka don kulu la k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord, madame Maïga an bɛna e fan fɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kuma la ni action in kɔfɛ ni o ye meeting nata in ye o kɔfɛ yalima labɛn wɛrɛ jumɛn bɛ aw bolo kɔrɔ wulikajɔ wɛrɛ jumɛn bɛ aw bolo kɔrɔ nin ko in na yaasa laɲiniw mun ye ni o ye an ka jamana ka se ka bonya o laɲiniw ka se ka sabati. I ka o ɲininkali diyara n ye. Ni ala ye tarata don jira an na sɛbɛn bɛ an bolo kɔrɔ n'an ko min ma ko déclaration an b'o kalan mais o dɔrɔn t'a ye dɛ an y'a kanu nin kɛnɛ in kan muso fɛn o fɛn bɛ na an ka kuma bakuruba fɔ la an k'a ɲɛf'u ye fɛn bɛ sen na jamana kɔnɔ bi min bɛ min kalama min tɛ min kalama k'a bɛɛ lajɛlen walawala musow ye question géopolitique wo question géostratégique wo Mali constitution yɛrɛ min wajibiya jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ jamana lakanani a wajibiyalen bɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ka cɛya t'a la musoya t'a la denmisɛnniya t'a la makɔrɔbaya t'a la k'o jira musow la o tuma a wagati sera an fana ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri donc ni tarata don tɛmɛna ni ala sɔnna ma n'an kɛra kulu ye o kunnafoni minnu bɛ na di an bɛ to ka musow hakili jigin wagati ni wagati k'a fɔ o baara kɛni bolo tɛ jigin o la dɛ parce que an ka jamana bɛ guerre de la o an bɛ kɛlɛ de la kɛlɛ min comme a y'a fɔ an t'a ban kuma dɔn mais yan'a banni cɛ an musow fana an tɛna to kɔ bilen an kan ka fɛn o fɛn min kɛ kunnafoni dili fanfɛla la i mana kunkolo dunan min ye i mana ɲɛ dunan min ye i mana waleya kura min ye dugu kɔnɔ ou bien kin kɔnɔ ou bien sigida la k'o lase a seyɔrɔ la Mali muso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛna engagement ta o kan pour que an ka se ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an ka bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔna na an ka bɔ nin tɔrɔgɔ in kɔnɔna na donc tarata don kɛnɛ ni ala y'a jira an kɛnɛ na kunnafoni camanba den de bɛ an bolo ka di Mali musow ma tarata waati jumɛn sɔgɔmada fɛ k'a daminɛ 9h an bɛ taa tila peut-être fo seli fana wagati fɛ parce que an bɛ fɛ ka kunnafoniw di ni ala sɔnna ma bon welekan min bɛ n fɛ o de ye k'a ɲini Mali muso bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye occasion ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fasoko de don ni ko sera fasoko ma a ma se bilen maa ka maa deli yɛrɛ bɛɛ kan k'a dɔn ka a fɔ i ye fasoden de ye i kan ka jɔyɔrɔ min fa i k'o fa donc an b'u bɛɛ wele u bɛɛ kana nin kɛnɛ in kan u kana kunnafoni ta a sun kɔrɔ u kana u ka fasoden ɲumanya yira u kana yira k'a fɔ jamana in an bɛɛ de ta don ni kungo bɛ jamana in da la a b'an bɛɛ da la donc bɛɛ ka wuli kana tarata don Mali muso bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn bɛ se ka CNDF da sɔrɔ i k'i jija i ka na min bɛ tagama i sen na ka na o min bɛ mobili ta ka na o an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Mali muso bɛɛ an ma muso bɔ muso la an ma siya bɔ siya la an bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin lajurutɔw ma ni ala yira an kɛnɛ u fana k'u jija u kana kɛnɛ kan faso ko de don maa si tɛ to kɔ bɛɛ ka na. D'accord, hakili la an lajɛbagaw ani lamɛnbagaw u ye faamuyali sɔrɔ nin ko in na komi an kun y'a fɔ cogo min na aw sɔgɔlen don jani.ml FM na ani segukaw bara an synchroniselen don radio fila la segukaw bɛɛ lajɛlen kulo bɛ na nin waati in na ka u fo k'u walimadɔn k'a fɔ ko welekan ye jumɛn ye n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra k'a mɛn cogo min na bamananw ko mɛn dan ye mɛn tigila ye k'o tarata don avril kalo tile 15 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma CNDF ni o ye musow tɔgɔla soba in ye o kɔnɔna la n y'a fɔ soba in filɛ nin ye rond-point Maliba kɛrɛfɛ dɔrɔn soba in bɛ yen nɔ centre Awa Keyita o kɛrɛfɛ cɔyi donc ko welekan bilalen don bɛɛ lajɛlen ma ani maa min tun bɛ ka babu o de ye an ka jamana muso ni den ni denbaya ka ministre muso kɔrɔ ni o ye madame Maïga Sina Demba ani fo ka taa se madame Makalu Bintu Kone u y'u da don ka welekan bɔ k'a lase aw ma hakili a ye faamuyali sɔrɔ a la ni ne fana bɛ dan siri an ka bi dɔgɔkun ko kibaruya la ka Kasim Tarawele ni o y'an ka ɲɛmaa ye k'a fɔ nin waati in na fɔ segukaw bara a ye kunnafoni mun fara ɲɔgɔn k'a lase aw ma Falaye Keyita ale tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la ka se ka choix kɔlɛ kɛ ka jaɲumanw yira aw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan kunnafoni wɛrɛw kan k'a lase aw ma yan'o caman fɔ ko a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45